Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Agara tile fila ye an bɛ 2025 la ka bɔ an bɛna video fɔlɔ kɛ 2025 la ka reset dɔ da abonnew ma Bamada Sisi le Guy Noir kan sur YouTube. Ni abonné tɛ m'a ɲini fɛ k'i abonné i ka partager fɛnɛ ni video diyara i ye i b'a aimer fɛnɛ. Donc bi n bɛna bɔ ka reset dɔ di mɔgɔ mun ɲi to k'u dimi quoi. Ni ɲi mi k'i dimi ni ɲi mi dimi i bɛ taa marabagaw fɛ yen minnu bɛ fɛn kɔrɔw mara quoi. Sugunikura la sugubaw la yɔrɔ o yɔrɔ i b'a fɔ k'u ka comment dirais-je LAN fali ko fali u ka fali ɲi d'i ma n'u ye fali ɲi d'i ma sisan i bɛ nana i b'a ko k'a jɛ pasi i bɛ sɔrɔ ka ji dɔ kɛ tasani dɔ kɔnɔ sisan ka fali ɲi bila a la ni fali ɲi bila a la i bɛ kɔgɔfin fɛnɛ k'a la i b'a datugu ka bila a ka tile kelen kɛ quoi 24 heures comme ça ni 24 heures dafara sisan i bɛ to k'i da kucukucu a la n'a kucukucu i b'a seri kogo kan chaque fois i b'o kɛ e ka kɛ i b'a ye i ɲidimi bɛ ban un coup a bɛ ɲidimi kɛnɛya pepu fali ɲi ani i bɛ sɔrɔ ka kɔgɔfin dɔ k'a la i bɛ to k'i da kucukucu a la ka bɔn kogo sanfɛ a bɛ ɲidimi kɛnɛya kosɛbɛ o y'a bamanan dalu dɔ ye a ka ca ale furaw ka ca quoi wa nin kɔni ka ɲi ani reset filanan fayida filanan ye fɛn ye ni kɔdimi bɛ mɔgɔ min na ni kɔ bɛ k'i dimi kosɛbɛ musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba a bɛ se ka nin kɛ quoi ni fali bɛ a ka yɔrɔ la comme ça sɔgɔmada joona fɛ i bɔ ni jurukisɛ dɔ ye sisan ka o siri fari cɛkisɛ la ka daminɛ sɔgɔma la fo sufɛ ni su kora i bɛ sɔrɔ ka taa bɔ i b'o don i kɔ la i bɛ taa siri i cɛmancɛ la quoi rɛn na voilà o bɛ kɔdimi nɔgɔya o fali fɛn a bɛ kɔdimi nɔgɔya quoi donc o de kɔni don k'u d'a ma abonné toujours ni video in diyara ye a b'a aimer a bɛ se ka aimer ka partager fɛnɛ ni minnu abonné tɛ fɛnɛ a b'a abonné fɛnɛ donc nin reset fɔlɔ ye 2025 kan ala ka san caman yira an na k'an bɛɛ an bɛna ko nɔgɔya ɲinan san in na an bɛ ka fɛn fɛn ɲini ala ka bɛɛ d'an ma abonné toujours a y'a abonné Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.